Magali Denba den i ni su. Hadi Ɲagadu den i ni su. Nɛnɛ Satugu den Hamadi ni su. I ye na nin waati in de ma sini la. I bɛ na nin waati in de ma walayi. Joli kelen tun bɛ sanga na waati min. Nin de ye aw ma hɛrɛ ye, aw ni bɛnna nin jamana laban in de ma. Joli kelen tun bɛ sanga na tuma min na, ni an dun tun bɛ n'o tile ma, i b'i sa joona sabu dusu min b'i la fanga ka bon. U bɛ i n'anw tɛ jɔn caman ye. Sɛgɛ ɲɔgɔn t'i la, ko kɛ ɲɔgɔn t'i la. Tuma min na Bamanan Birama nalen ye, n'a bɛ ka nin fɔ Hasumata ma ko misigɛnnaden dayɛlɛ ye, fantanden dayɛlɛ ye, fulajonden wuli ka dayɛlɛ ɲɛ. Hasumata yɛlɛtɔ bɔra dilan kan, u bɛ na ko na. Hasumata diminen don k'a jirikisɛ bɛ kɛnɛ ma. A ko ba Birama, bi kumaw ye nin ye wa? A ko ne de y'a fɔ, ne Birama. Ni ne min fɔ yala n'a bɛ fara wa? I fa Amadu don, a balola fo ka taa se a ka saya ma, a tɛ foyi ɲɛdɔn sow kɔnɔ fo wula kɔnɔna. A y'a si bɛ kɛ misigɛn de la, misigɛnnaden tɛ ye wa? Mun tun bɛ fa bolo, fantanden tɛ ye wa? Ne Birama de y'a fɔ, hɛrɛ bɛ si Segu, hɛrɛ bɛ tile Segu. Hatumata ko ba, ni e ye kuma min fɔ, kuma tigi y'a fɔ, hɛrɛ bɛ si, a bɛ tile. U ye ɲɔgɔn sɔrɔ dilan kan dulɔminna, n'a dara a bɛ sunaa dɔɔnin. Bamanan bɛ ka sunaa. Amadu ka Bintu a sira a bɛ ka yɛlɛma yɛlɛma dilan kan, a ma se ka sunaa. Fajiri selen, Fatumata Bintu wulila. Sɔrɔ Bamanan Birama ma kunu. Ani kasi a ɲɛsin a ba ma Jɛnɛba. Jɛnɛba ko a ma bisimilayi. Yala Bintu mun kɛra? E y'a ko n ba. Dulɔminna in fa nana ni suw ni ɲɔgɔn cɛ. Bamanan Birama, ne fa Amadu nani, ko ne fa ye fantan ye, ne fa balola fo ka taa se a ka saya ma, a tɛ foyi ɲɛdɔn ni misigɛn kɔ. N bɛ ka min f'i ye n ba, ni cɛ danna Birama de ma, maa min tɔgɔ ye Birama, n si kɔnɔ n tɛ fura a ma, sanko Bamanan Birama. N'a ta de ye Segu jamana ye, n bɛ jamana to a ye. Maa min bɛ Birama fɛ, n t'o tigi fɛ. Naamu b'a jara. Jɛnɛba ko a ma, n de bɛ ka min f'i ye Hatumata, Ala minɛ ni Birama ye, sɛmɛ yɔrɔ t'i bolo, Ala tɛmɛnen kɔ ni Birama ye, jigi wɛrɛ t'i la ni Bamanan Birama tɛ, fa wɛrɛ t'i bolo ni Birama tɛ. I k'a dɔn cɛw bɛ siran Bamanan Birama ɲɛ Segu, ka taa Segu ka taa bila Masina. Bamanan Birama mana lafa dɔ minɛn min da la, cɛ tɛ se k'o lafa in bɔ minɛn da la. I Ala minɛ n'i ka furu ye. U b'o kuma na, Bamanan Birama nalen filɛ. A ko Jɛnɛba, Fatumata solila ka bɔ ani mun kuma seri ma. Jɛnɛba ko a ma, Hatumata denmisɛnnin don, ko yefulen dɔ fɔ a ma sɔrɔ k'o ma bɛn a ma. Hatumata ko n ba, n ne ba de ye, nka muso n'a cɛ cɛ, fɛn mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ, Ala de b'o kalama. N ye min f'i ye, n'i sirannen don Birama ɲɛ, n yɛrɛ da b'a fɔ a ye. Bamanan Birama, maa min b'i fɛ n t'o fɛ, maa min tɔgɔ bɔlen bɛ Birama fɛ n t'o fɛ, to e fɛ. Ni ma dimi bɔ ba sɔrɔ n yɛrɛ la n na jamana to i ye. Cɛ tɛ ne fa nani ni ne bɛ segin ka k'i ma muso ye o tɛ kɛ. Kuma min ka di Hatumata ye Gaɲila de ne ne Satugu de Hamadi kuma min ka di Hatumata Bintu ye n'o ye kuma jugu ye a bɛ k'a fɔ Birama ye kelen kelen. Bamanan Birama ko Hatumata yala mun ka di ye n ko. Hatumata ko Birama yala min ka di ne e ye se k'o kɛ n ye wa. Bamanan Birama ko min ka di ye n b'o k'i ye fo min cɛ tɛ ye. A bɛ Birama hakili la Hatumata bɛ nafoloba dɔ de fɔ komi a y'a dɔn Hatumata a fununa. Hatumata ko Birama ne bɛ ka min f'i ye ko n'i kalila n ye n bɛ ka min f'i ye n'i ye se k'o kɛ. Bamanan Birama ko a ma ne kalila hɔrɔnw bɛ siran kolon min ɲɛ n kɛlen ka bila o kolon kɔnɔ n'i da ye min fɔ ne m'o kɛ. Hatumata ko min ka di n ye i ka dugu nɔgɔlen min bɛ n kan na i ka tigɛ ka bɔ n kan n t'i fɛ. Furu ka ban ni ɲɔgɔn cɛ. Bamanan Birama ko n y'o k'i ye. Jɛnɛba i bɛ kɛ seere ye n ye Hatumata kan d'a ma bi nka walahi min bɛ ni cɛw cɛ Hatumata n'a si don a n'a si bɛ sigi muso ganaya na sabu a tɛ cɛ sɔrɔ. Ne Bamanan Birama ni ne ye muso min bila cɛ tɛ sɔn k'i furu cɛw bɛ siran ne ɲɛ. Hatumata t'o dɔn denmisɛnnin don nka n ye min ɲɛ Segu ni Ɲamina cɛ Segu ni Masina cɛ Hatumata n'a si don n'i kan de Hatumata ka kalo 3 sigi ni kalo 3 banna foyi tɛ n'a kɛ n y'a kan da. Jɛnɛba ko nin diyara n ye. Bamanan Birama taara Hatumata a b'a ko a ma Bintu. Bamanan Birama seginna k'a fɔ n'i ye fula jamana ye a bolo ma dalen bɛ nɔnɔ kɛnɛ de kan a fa taara ka misi 200 to sisan kɔnɔ fanga y'o du o bɛ bamanan ne Bamanan Birama bolo Hatumata o n'a harami n y'i kan di Birama taalen kɔ Jɛnɛba ko a ma Hatumata i hakili sigi Ala kalila n'a ka masa n'a ka sebaya ye dugawuden ti malo misi 50 bɛ ne fɛ o y'i ta ye n'i ye i da sigi n'i y'i da banna walayi Hatumata cɛw bɛ bɔ i fɛ fulaw mana na min ni n tɔgɔ ka kan i n'o fana n'o ye. A misi 50 a ti ni maa cɛ. Hatumata sigira i da la kalo 3 fulaw y'a di ɲɔgɔn ma ka taa Segu ka taa bila Masina. E fɛn dɔ fɔra yala aw y'a mɛn wa? Amadu sara ka sanu bile min to n'o ye Hatumata Bintu ye min ɲɔgɔn tɛ ni Bamanan Birama tun y'a fɔ an y'a mɛn ko furu sara ni Bamanan Birama cɛ aw m'o mɛn wa? Aw bɛ taa ni fulacɛ min sigira ko fo i da ka dafa i b'a sɔrɔ fulaw taara ni Hatumata ye anw bɛ taa ni Hatumata bɛ jɛ ka i da sigi ɲɔgɔn kan i da bɛ dafa k'aw to yen de don o don dunan kura bɛ na min n'a ka jalikɛ mana na Hatumata b'u fana tora u ye gaba jɔ Hatumata fa a ka du cɛ ma ka cɛncɛn to a kɔrɔ ne bɛɛ bɛ fula kamalen bolo n'o ye muru ye fulatigiw sigilen don gɔnintigiw sigilen don ɲɛɲɔgɔntigiw sigilen don u bɛ ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ su fara tile kan nin mana muru ta A b'a yɛrɛ sɔgɔ n'a ye, a b'a sɛmɛ a jɛɲɔgɔn na komi galama bɛ sɛmɛ cɛw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na, o fana b'a ta k'a kari a yɛrɛ la, nɛgɛ t'a tigɛ. Hatumata b'a da maso kɔnɔ ka finɛtiri bɔ guaba in na. Ni dugu jɛra, Hatumata mana bɔ ka taa i ko, a bɛ n'a finɛtiri dayɛlɛ, a bɛ kankala in bɔ, a b'a fɔ n balimaw a ni sama. Fula kamalenw bɛ girin k'o bɛ n'u tɛgɛ d'a ma. Hatumata bɛ finɛtiri datugu, a b'a fɔ a kana kɔrɔtɔ i dama dama. Gaɲɛlɛden ka kuma surunya, Amadu dɔgɔkɛ ka kuma surunya, Mamadu la dɔgɔkɛ ka kuma surunya, Bɔkarala dɔgɔkɛ, Fala kɔrɔkɛ, Mamadu la kɔrɔkɛ, Bintu Badili cɛ Hamadi, Sayola kɔrɔkɛ. Tuma min na ni i da dabara, Bamanan Birama ye maa dɔ ci ko ka taa Hatumata kɔlɔsi n'a y'a sɔrɔ a kɔnɔma don. U y'a sɔrɔ ji tɛ Hatumata kɔnɔ. O nana fɔ Bamanan Birama ye ko foyi tɛ Hatumata kɔnɔ. Bamanan Birama ye ci ci Jɛnɛba ma, n ye baa bila ka taa Hatumata lajɛ, a kɔnɔman tɛ. Awa foyi tɛ ni Hatumata cɛ, cɛ min mana di a ka furu cɛ o cɛ ma, nka a n'a si dɔn. Cɛw mana ɲɔgɔn ɲininka, n'u y'a dɔn k'a fɔ Hatumata bɔra ne Birama de fɛ, o cɛ bi boli. N'o kɛra tuma min, ni Hatumata kunsigi jɛra n'a ma cɛ sɔrɔ, wala bolibaatɔ bɛ segin ne ma, ne to mɔgɔ don. Tuma min na ni i da dabara, Jɛnɛba cɛ ci fula kamalenw ma ga kɔrɔ, maa bɛ furu furu ɲɔgɔn de ma. Ala mana dilan minnu da, maa tɛ se k'o. A balimamuso ka i da dabara, banbaadɔw ni jatigiw ɲɔgɔn cɛ, yala n b'a kɛ cogo di? U ye ɲɔgɔn ye, nin bɛ ji ci, nin bɛ ji ci. Hatumata ko ne ye muso ye, nka ne hakili min bɛ nana, a ye lɔn k'a fɔ aw ye n balimakɛw ye. Aw kɔnna ɲɔgɔn ye cogo min na, min fɔlɔ nana, o bɛna su in na, an bɛ baro k'o n'a ka jali. Sini su min dalen b'o kan, a bɛna an bɛ baro kɛ. Sini kɛnɛ su, n tɛ npogotigi ye, n ye finitigi ye. Finitigi, n bɔra dugu de la. Ni n bɛ don fɛn min na, n k'a si dɔn. N b'a fɛ ni n balimaw ka baro kɛ. Cɛ min ka ko mana n kunkolo min na, n na kan di o. Ko nin de ye tiɲɛ ye. Ɲani man jugu sini, ɲani man jugu kungo de ka jugu. Ɲani man jugu laɲila de, ɲani man jugu kungo de ka jugu. Ɲani man jugu kungo de ka jugu, kungo man jugu neri de ka jugu, neri man jugu bana de ka jugu, bana man jugu saya de ka jugu, Saya man jugu, malo de ka jugu. Malo man jugu, kɔtɔ de ka jugu. Ala man de, foroba masa man jɔnni jigi la, n bɛ sabali ma olu bɛ man kan dɛ. Kone ko sabali, make ka sabali, sabali kɔrɔ ka ca. Sabali, make ka sabali, sabali kɔrɔ ka ca. Ɲamina dugutigi kɔnɔ ma don, makari ko dama bi sugu. Cɛ siranna i na sa, cɛ ma siran i na sa, i na sa so, i na sa, i na sa kungo, i na sa. Jarama, jarama, gaila kuna wolo de shinla jarama ya jarama. Nana saturu de shini, nana ni saturu lori toyaro kuma mandide. Meshinima la tamaje ne fa ye wele ko ɲɛ jeliya kuma la, a y'a sɔrɔ ne jeli ka dɔgɔ. A ko nɛnɛ ni saturu nana sumano, n ko naamu, i la jeliya man di n ye, nka ni ma ɲɛ jeliya ko kana jeliya kuma fɔ hɔrɔnmuso ni jeli sɔnbali ye. Bakilu sara fɛn masa, jeli sɔnbali balo la fɛn ma balo. Dɔ bara suko ka busa, dɔ bara kɔɲɔko ye, jeli tigi ni jeli ta man kɛnɛ. Ɲamakala tɛ bɔ ni bole ma asire. Jaja bakali dama wolola sinila ya sinila la. Nana saturu de sini kodawa, nana nyango de sini, Mamadu la dogo ka ɲumane, Amadu la dogo ka ɲumane, Bubakari la dogo ka ɲumane sinila ye. Mamutu kɔrɔkɛ, n fa kɔrɔkɛ, soya kɔrɔkɛ, Bitula seri i sini an bɛ jigiyalu barika da dɛ. Kɔngɔ tuma tambina, ɲɔbilen kɔngɔ tuma tambina, mure tun ye mugan ye, ɲɔsan mure tun ye mugan ye, mure bɔra mugan na, ɲɔsan mure nana dɛbɛ la, mure bɔra dɛbɛ la, ɲɔsan mure kɛra kɛmɛ ye. A ma kari jati ma kari, ni sabalila i kɔngɔ bi jɔya. N bɛ sabama, n bɛ sabama, n bɛ sabama ɲɛfɛba. N bɛ sabama e Bintu. Bintu i gɛlɛya sunani farida la, madamula. Ka gaɲila wolo sini la ye o fana kɛ ɲɔgɔn diyara n fa ko magoya dɛ ka Aïssata la sɔrɔ la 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 tamajɛ ka denkɛ manu bange ka muso manu bange la la furu dabɔra jigiya minnu kama Ala kana jigiya lu latiɲɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ye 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 mejulaba. Manden jelilu jaba sirima funalu jaba sirima jamalu jaba sirima ngarangel jaba sirima nan kama fura tɛ mɔgɔ bolo dɛ saraka mina de saraka du jabiri ye tuguni dɛ Bamakɔ kalu la n'a tan kama kori hɛrɛ bɛ Bamakɔ dɛ Meshinima sajugu ma ni miniya donso su cɛba gɛngɛrɛ ni fin i cɛba mina i ma cɛba faga n'i donna cɛba tolu cɛla fa caman bɛ complexe ee ne nana sɛgɛn donna da la dɛ den bɛɛ tɛ fa ɲɔgɔn ɲa. I kan bɛ Mamadu Seba Lamini de ma a tɔgɔ dara min ma ko a tɔgɔ dara Ala kira de ma Mahamadu Ahamada Hamidu Mahamudu Ala kira tun ti sinila ti Ala kira tun ye fonincɛ sinila ye fonincɛ de Ala kira dalen tun bɛ Ala la sinila dalen don Ala la duwawu ni barika b'a bolo tuma min na bɔra fulamadenw ɲɛ ko min fɔlɔ nana bi su in na o n'a ka jelikɛ ka taa baro Hatumata ka so Hatumata a ye dilan fila bila a ka so kɔnɔ su kɔlen fɔra min n'a ka banbadɔ ka taa Hatumata fɛ olu kɔrɔtɔra su ka ko su kɔlen u nana da kɔnkɔn Amadu den ye da yɛlɛ fula kamalen n'a ka banbadɔ donna a kɛmɛ kɛrɛfɛ a ko fula kamalen ma e ka taa sigi dilan dɔ in u sigi mɛnna dɔɔni y'a dɔn kamalenbaw mana taa ɲɔgɔn man to muso fɛ ne sigi mɛnna dɔɔni dɔ b'a fɔ ci bɛ n bolo kɛnɛ ma n bɛ t'o ɲɛnabɔ jelikɛ ko Hatumata haju dɔ bɛ n fɛ n bɛ t'o ɲɛnabɔ Hatumata ko a ma se an ka baro kɛ a ko sira di ma Hatumata ye sira d'a ma jelikɛ bɔlen Hatumata ye da sɔgɔ a ko fula kamalen ma ka wukele dilan ka se ɲɛna e ka bɔ jahilikɛ in ka dilan kan i ka se n yɛrɛ ma min ti malo maa ma wula a ka dilan kan i ka se n yɛrɛ ma yan e fula kamalen in ko jɔnni ka dilan ye nin ye a ko bamanan Birama e kamalen in ko ne hakili la i ni Birama ka furu sara de e Hatumata ko ni furu tun ma sa n bɛ i da sigi wa bamanan Birama a malo de ka dɔn a ye n furu sa k'a sɔrɔ a ma kari aw ye kalo saba min kɛ ga kɔrɔ dugu mana tila bamanan Birama bina a bɛ don kan a b'a fɔ diyagoya fo a ka sigi n kɛrɛfɛ komi a y'a dɔn n tɛ sɔn ma a yɛrɛ ye nin dilan in ta k'a bila so in kɛrɛfɛla la komi n tɛ sɔn a ka sigi n kɛrɛfɛ a bɛ si nin dilan in de kan kuma t'an ni ɲɔgɔn cɛ nka su o su a bɛ na yan sɔɔni i b'a ye kabi n'o fɔra fula kamalen ɲɛ baro tigɛra ka bɔ a da sɔɔni a ko Hatumata n de yɛrɛ tun b'a kɛ a fɛ ka fɛn dɔ fɔ n ka jelikɛ ye hakili bɔra da in yɛlɛ dɛ n ka bɔ ka taa ɲɛfɔ a ye Hatumata ko an ka baro kɛ ni dugu jɛra fɛn min b'i n'i ka jelikɛ cɛ aw b'a fɔ ɲɔgɔn a ko ayi Hatumata da yɛlɛ fɛn min don n tɛ se ka si ni maa ɲɛfɔ a ye da yɛlɛ sa Hatumata y'a dɔn kabini a ye bamanan Birama tɔgɔ fɔ kamalen siranna Hatumata ye da yɛlɛ o bɔra a taara a bolo n'a ka jelikɛ kan a ko kilikɛ siran ka taa olu bɔlen jelikɛ ko a ma i ni Hatumata ka baro kɛra cogo di a ko ni muso b'i fɛ i b'a dɔn baro la n'a t'i fɛ i b'a dɔn an ka taa yan n'an ka malo fulaw olu taara dugu jɛra den olu ma ye min dalen b'o kan o n'a ka jelikɛ kɔrɔtɔra su ka bɔ su kɔlen u taara Hatumata Bintu fɛ ka taa da kɔnkɔ Hatumata y'i bisimila komi a ye kunun taw bisimila cogo min na u ye dɔɔnin sigi banbadɔkɛ ko ci b'ale fɛ a bɛ t'o ɲɛnabɔ Hatumata ye dayɛlɛ banbadɔ t'ale kɔ Hatumata ko fula kamalen ma ko jahili in ka dilan kan i ka se ɲɛ ko maajugu in ka dilan kan min ti malo maa ma n'a tɛ siran maa ɲɛ ko a ka dilan kan i kana n kɛrɛfɛ a ko jɔnni ka dilan ye a ko bamanan Birama a ko mun bɛ Birama se yan Hatumata ko Birama a ye furu san k'a ma kari su o su Birama bɛ si n fɛ yan n'a tɛ sigi dilan na o digira a la a yɛrɛ taara nin dilan in san ale de ka dilan san ne ye nin ye sɔɔni b'a natɔ yan n'a ka na k'i sɔrɔ a ka dilan kan n'an yɛrɛ ka dilan kan kabini Hatumata y'o fɔ kuma tigɛra ka bɔ a da baro ma sɔrɔ a fɛ tun a ko Hatumata ne yɛrɛ tun b'a fɛ ka fɛn dɔ fɔ n ka jelikɛ in ye hakili tun bɔra da in yɛlɛden ka bon ka kuma surunya hadi ɲaga dɔ tɛ cɛw man kan o sini la bilahi cɛw man kan ko kelen jɛ bɛ tɛ sali yɔrɔ ye o ye tiɲɛ ye dɛ ni muso min y'i sɔrɔ furu kɛ Mamadu la dɔgɔkɛ ni muso min ye e sɔrɔ furu kɛ walahi a ka walahi a ma fɛrɛ kɔrɔ min y'i sɔrɔ dɔgɔ ye dɔgɔ min y'i sɔrɔ kɔrɔ ye bangebaga min y'i sɔrɔ den ye a k'a ka barika da bolo koli ka haru ye ɲamakala min ma nin sɔrɔ jatigi sini la a taara k'a bɔ nɔngɔw la sabu i tɛ fili ka jɛ i tɛ taa ɲɛfɛ ka segin kɔ i tɛ daji tu kan latanbajɛ ka kuma surunya cɛ min mana na n'a n'a ka jelikɛ nana baro kɛ Hatumata fɛ su fɛ k'o bɛ baro kɛ ni Hatumata ye bamanan Birama kuma fɔ a ye o b'a fɔ ko da ka yɛlɛ ko a bi ni Hatumata b'a fɛ ka cɛ min kɔrɔbɔ a b'a fɔ ne tɛ da yɛlɛ an ka baro kɛ o b'a fɔ ne de nana de n'i ma da yɛlɛ n bɛ da kari Hatumata bɛ da yɛlɛ ni jama hamani min tun bɛ Hatumata fɛ a ka du kɛnɛ na a bɛ taara kelen kelen ni bamanan Birama tɔgɔ fɔra o b'a ka jelikɛ kunu bɛ taa dugu tɛ jɛ k'o ye dunan bɛ taara tuma min na i ko cogo di b'a ja tuma min na ni dunan bɛ taara kaba Hatumata a nisɔngoyara a y'a dɔn ja bamanan Birama ye fɛn min fɔ tiɲɛ don ale muso bilalen cɛ tɛ se k'a fɔ cɛw bɛ siran Birama ɲɛ Hatumata tɔgɔ ka fasa a bɛ to ka fili Hatumata ba Jɛnɛba terimuso dɔ b'a bolo Segu kɔrɔ don dɔ la o de nana sɔgɔmada fɛ ko a nana baro kɛ Jɛnɛba fɛ ani Jɛnɛba bɛ baro la a ko Jɛnɛba ma an ka duwawuden dun bɛ yɔrɔ jumɛn n'o ye Hatumata ye Jɛnɛba ye Hatumata wele Amadu den taama to min na fiɲɛ yɔrɔ saba tun bɛ Hatumata la jɛya yɔrɔ saba tun bɛ Hatumata la kunbaba yɔrɔ saba tun bɛ Hatumata la misɛnman yɔrɔ tun bɛ saba tun bɛ Hatumata la Hatumata kunkolo tun ka kunba a ɲɛkili tun ka kunba a fɛnkɛɲɛ tun ka kunba a bolokoli tun ka misɛn Hatumata kankala tun ka misɛn a cɛkisɛ tun ka misɛn misɛnman yɔrɔ saba b'a la jɛya yɔrɔ saba tun b'a la a ɲinkisɛ jɛlen don Hatumata farikolo jɛlen don Hatumata ɲɛkisɛ jɛlen don o don saba tun bɛ Bintu la. A kunsigi finnen don. A tun ni susulen da finnen don. Hatumata senw finnen don ni jabe. Hatumata nana. A ba terimuso ko bisimilayi Hatumata. Mun bɛ nin kan? Mun bɔnɛ bɛ nin kan? I ɲɔgɔn kun tɛ Segu yan. I jɛlen tun bɛ fulamusow la. E tun falen don ka tɛmɛ fulamusow kan. Mun y'i fi ta? Yala bamanan Birama kɛlen k'i bila o de ma kun i fɛ wa? Hatumata ko n ba, i man kan ka nin kuma in. Bamanan Birama jɔlen wa? A dalen. Jolomina. Birama fa na ni su ni ɲɔgɔn cɛ o de ma kun fɛ. Birama ko ale mana ne bila ne bɛ n ci kɛ muso ganaya la ka taa Segu yan ka taa bila Masina ko n'a fɔra fula kamalen min ye bamanan Birama de tun y'a furu k'a bila k'o bɛ siran jaga tiɲɛ don. Musokɔrɔba ko a ma ni kalafe caman min tun bɛ yan a bɛ taara wa? Ko nin bɛ taara. A ko furukɛ ma sɔrɔ nin na. Hatumata ko ni ɲɛ Birama tɔgɔ fɔ min ye dɔrɔn a bɛ kɔrɔtɔ ka da yɛlɛ. Jaga cɛw bɛ siran Birama ɲɛ. Jamiladi ko cɛw bɛ siran. Sabu i bɛ cɛw bonya. Kabini Ala k'i da min maa dɔgɔya i bɛ malo cɛw ma mun na cɛw tɛ malo. I tɛ don maa ka gasi la mun na cɛw tɛ siran. Duwawu ni barika b'i la. Bintu Bacili de, Bintu ɲaga dɔ de, Nene ɲaga dɔ de, Hadi ɲaga dɔ de. Mun na cɛw t'i niyɔrɔ mina bila? Musokɔrɔba ko n bɛ kamalennin dɔ dɔn yala o tun bɛ jama in na wa? Hatumata ko ye jɔn ye? A ko Birama Sango ka bɔ Ɲamina. Hatumata ko jama in bonya n'a dɔgɔya Birama tɔgɔ kun t'a la. Birama Sango tɔgɔ kun t'a la. Musokɔrɔba ko Hatumata n ye kamalennin dɔ tɔgɔ f'i ye sisan min cɛ ka ɲi a bɔ ɲɔngu. N ye fula kamalen dɔ tɔgɔ f'i ye Hatumata min ja ka gɛlɛn fulaw. N ye min f'i ye sisan n'o ye Birama Sango ye kabini Ala k'a da a man jutɔ. Kanjuladen ko jutɔ t'i ye. A ko nka Hatumata n ye kamalen min tɔgɔ fɔ Hatumata a yadalen don dɛ. Vɛntiɲanen don. A yadali nka ne hakili la fula kamalen mana yada cogo o cogo n'a ni e ɲɛ kɛra naani ye walahi a bɛ ɲinɛ a ka yada kɔ. A ye Baja. Ko Ala de y'anw fana dilan kan di sini la. K'a ta sisan ma ko tuma min ka di Ala ye Ala yɛrɛ de ye ŋaraw d'a ma ŋaraw tigi de ye. Fɛn min b'an kun n'an kan cɛ an kana fɔ maa ye bilen sa. Tuma ni tuma an ka to ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka gaɲila den ɲana ye kabako. A bɛ na waati min ma ne ma deli k'a f'i ye waati dɔ tɛmɛna n b'a fɔ karisa bɛ karisa la karisa bɛ karisa la ni nin y'i bugɔ i bɛ taa ɲɛfɔ karisa ye ni karisa y'i bugɔ i bɛ taa ɲɛfɔ karisa ye. Tanba Bukari tun bɛ Tanbakunda, Tanba Wali tun bɛ Tanbakunda, Tanba Gimba tun bɛ Tanbakunda, Logo Bamoni tun bɛ Logo, Ɲagalengara tun bɛ Yelimane, Bina Ali tun bɛ Segu, Kundun tun bɛ Kalakɛ, Mahamɛ tun bɛ Sikajakoro, Bolijugu tun bɛ Tugoli, Makadomi tun bɛ Danpa, Masika Karnakolo bɛ Tugumɛ, ko Masalankɛ Soma Mamudu bɛ Tugumɛ. O y'a sɔrɔ Damanka Kande bɛ Tugumɛ, Birantika Kanka bɛ Jɛgibɛ, Mancamaga bolo kelen bɛ Jinjɛ, Mancamaga misɛnman bɛ Numu, Sogo i ka cɛ saba bɛ Yɛrɛyɛrɛ, Sogo i ka Barajo, Sogo i ka Manana, ani Sogo i ka Madambu. Ni nin ye bugɔ i bɛ taa a ɲɛfɔ nin ye. Ni nin y'i gosi i bɛ taa ɲɛfɔ nin ɲɛ ni nin ko n t'i sɔn i bɛ t'i kalifa dɔ ma a bɛ sɔn sini e bɛnna waati min ma i ni jɔn don n'i ye maa min bugɔ a bɛ taa ɲɛfɔ jɔn a bɛ min aha baja. Hatumata ko musokɔrɔba ma yala ne bɛ Birama Sango sɔrɔ cogo di n'a bɛ mɔnɛ bɔ n na musokɔrɔba k'a ma i k'a dɔn ntɛnɛn o tɛnɛn Segu ntɛnɛn tɔgɔ ye ntɛnɛn ye ntɛnɛn o tɛnɛn Birama Sango bɛ bɔ Ɲamina a bɛ dafejɛ de kan bagan duloki b'a kan na disafinma melekelen b'a cɛ ma a bɛ to ka sokɛ bɔ taama fo la a b'a minɛ kafe kelen n'i y'o ye Birama Sango tigi tɛ ŋuɲɛtigi tɛ jagotigi tɛ bungatigi tɛ dafe jɛma de b'a bolo dafe in tɛ taama a taama to de bɛ don n'i y'o ye Birama Sango don i bɛ taa ntɛnɛn sɔgɔma i b'i labɛn Hatumata i cɛ ka di n'i taara don Ɲamina sira la fula kamalenw dontɔ Segu n ye taamasiyɛn min d'i ma n'i y'o ye Birama don walahi n'a ye a b'i jɔ aw b'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i b'i kunko f'a ye ŋɔni min b'i sen na a b'a bɔ ntɛnɛn selen Hatumata cɛ ka ɲi Hatumata dalen don a yɛrɛ la a y'a labɛn ka taa Ɲamina sira la fulaw bɛ to ka na minnu ma nana u bɛ Hatumata fo fulakan na a b'u lamina bamanankan na a k'a ɲɛ kɔrɔta ka ban olu b'u kɔfilɛ fo ni dɔw ni sow bɛ taa bila yafa la dɛnɛ la yen u bɛ ka Hatumata minɛ a tɛ kuma maa fɛ tile bɛ kɔrɔta tuma min a ɲɛ bɛ dafejɛtigi dɔ ma bagan nɔnɔ kelen b'a kan na a tɛ sigilen don ni disafinma ye a bɛ to ka sokɛ in bɔ taama fo la a b'a minɛ kafe kelen aa Hatumata mun ɲɛna a ko n ba ye min fɔ a natɔ filɛ nin tɛ Birama Sango kabini Birama Sango surunyana Hatumata ma a y'a dɔn nin i b'a sɔrɔ Hatumata min bɛ fɔ nin de don a ye nɛgɛw kɛ sokɛ la k'i ɲɛsin Hatumata ma k'i yɛrɛ kɛ komi a bɛ Hatumata tanbɔ Hatumata y'a dɔn n'i ma bɔ sira la nin bɛ na tanbɔ Hatumata ye sira bila bamanan Birama Birama Sango ye cɛncɛnw fili Hatumata la sokɛ cɛw cɛncɛnw ye cɛncɛn fili Hatumata ma bamanan Birama a bɛ Segu Birama Sango ye nin kɛ Hatumata la Segu wula kɔnɔ an b'a kɔbili Hatumata la Hatumata tora ka Birama taatɔ lajɛ Birama Sango a m'a kɔbili a taara Segu Hatumata miirina mun na a ko i b'a sɔrɔ nin man file de kosɛbɛ n b'i jɔ wula mana se a sagimatɔ peut-être an bɛna ɲɔgɔn wula selen wula kamalenw ye bɔli daminɛ tuma min na a ɲɛ bɛ Birama Sango la a y'i labɛn k'i ɲɛsin Birama ma Birama y'a dɔn nin ye sagomada in na ka musonin de a ye nɛgɛ kɛ sokɛ la k'i ɲɛsin Hatumata ma Hatumata y'a dɔn ni ma sira bila nin bɛ na n tanpo ni sokɛ ye Hatumata ye sira bila Birama taara Hatumata ni ɲɛji nana musokɔrɔba ko a kɛra di Hatumata a ko ye nin kamalen fɔ cogo min i ma se k'a fɔ ka se a dan na ni n ka yaada kabi ala kan na i y'a dɔn i ni maa ka fɔ hali ni sɔgɔma i ni tile a bɛ sɔgɔya fan b'a la ni sokɛ bɛ taama n'a ye ɲɛ dɔrɔn a bɛ sokɛ ɲɛsin ma ni mi tɛ se ni ma sira bila tun bɛ na musokɔrɔba ko ni maa b'i mako ɲini i man kan ka sɛgɛn ntɛnɛn wɛrɛ ma kɔnɔ ntɛnɛn filanan Birama Sango y'o de kɛ Hatumata Hatumata ni ɲɛji nana tɛnɛn sabanan Hatumata taara Birama Sango ye nin de kɛ Hatumata Hatumata ni ɲɛji nana a ko musokɔrɔba ma n ba yala nin ba nin Birama Sango bɛ sɔrɔ cogo di ne dɛsɛra musokɔrɔba ko ne ma dɛsɛ ne ka feerew ma a ko an b'a kɛ cogo di musokɔrɔba k'a ma i bɛ taa Segu kɔrɔ fantinba in kɔrɔ jalimakanba bɛ yen gaba ɲagama b'a kun na ala dali sama daga b'a da Ko nin baara kangalen b'a bolo a bɛ tile ka foyi fɔ a ye a ka sokɛ sigilen don i k'a da yɛrɛ sigilen don misigolo kan n'i y'a fɔ a t'i laminɛ a t'i maa bɔ jalikɛ yaadalen don nka walayi cɛ kunbabaw cɛ kunba bɛ segu yan ka taa segu ka taa bila masina cɛ kunbabaw cɛ kunba b'a la jali makan b'i don min bolila don min na a b'i don maaw bɛ siran ɲɔgɔnw bɛ siran a ɲɛ n'i ye teriya sɔrɔ i ni jali makanba cɛ walahi a bɛ ban biramasa ŋo min na k'a d'i ma i fa ka so. Hatumata ko n ba ye nin da jɛnɛba ko n y'a mɛn kɛ walahi birama bɛ kun ayi jali makan bɛ kun fɛ Hatumata dɔwden de ye sanu bara saba bɛ n bolo yan sini sɔgɔma i bɛ sanu bara kelen ta komi ko jali makanba bɛ siramugu de don n bɛ bara fa sanumugu la n'i taara n'i y'a fɔ a y'i lamina o a m'i lamina i ka bara in fili a ma k'a fɔ n fa makan naani fɔ de sira bara dugu jɛra Hatumata nana jɛnɛba ye sirabaga kelen d'a ma sanu de b'a bolo Hatumata nana a y'a sɔrɔ jalimakanba sigilen don misigolo kan ko ni n bara kangalen b'a bolo kaba ɲagama bɛ jalikɛ kun na ala dali tamadaga b'a da la jalikɛ in yɛrɛ bɛ mugu ɲɛ fɛ a tɛ sow kɔ fɛ a bɛ ka foyi fɔ a yɛrɛ ye a ko n fa maga i ni sɔgɔma jalimakan ma kunkolo ta k'a Hatumata a ko n fa maga i ni sɔgɔma jali makan pɛrɛnna a ko i bɛ n fɔ mun na tɛmɛ na Hatumata ye sanu bara fili a ma a ko n fa maga i bɛ hakɛ to n nana siramugu de di. A ye sanu bara fili ka taga jali makan Hatumata y'a ko don. Hatumata taalen ko jalikɛ in y'a bolo sama ka taga sira bara ma a ye bara in dayɛlɛ a y'a sɔrɔ sanubugu de b'a kɔnɔ sanubugu de b'a kɔnɔ jalikɛ ye sanubugu don a jifa kɔnɔ a tɛmɛna ni foyi ye Hatumata taalen jɛnɛba ko a ma kɛra cogo di a ko a ma lamina a dimina n kɔrɔ nka n ye siramugu fili a ma n'o ye sanubara ye jɛnɛba ko sini sɔgɔma bara dɔ in bɛ yan i bɛ fulana ta i bɛ t'i fa bɔ dugu jɛra Hatumata ni sanu baga nana a ko n fa maga i ni sɔgɔma jali makan ma kunkolo ta k'a filɛ a ko n fa maga i ni sɔgɔma jali makan ko dennu i ɲɛ ka gɛlɛn ne m'a f'i ye i kana n fɔ i bɛ bɔ mun na a ko ba maga hakɛ to a ye sanu baga fili ka taga jalikɛ ma a ko n nana sɔgɔmada la ko de n nana siramugu de kan Hatumata y'a ko dɔ tugun Hatumata taalen ko jalikɛ y'a yɛrɛ sama ka taga sirabaga ma a ye sirabaga ta a y'a dayɛlɛ a y'a sɔrɔ sanumugu de b'a kɔnɔ jalikɛ y'a don a jifa kɔnɔ a tɛmɛna ni foyi a dugusɛjɛ sabanan jɛnɛba ye sanu baga sabanan d'a ma Hatumata nana a ko n fa maga i ni sɔgɔma jali maga y'a kun kɔrɔta ko n ba i yɛrɛ ni i yɛrɛ ni sɔgɔma e denni i tulo ka gɛlɛn Hatumata ye sanu baga sabanan fili a ma Hatumata y'a ko dɔn n fa maga n nana ni sɔgɔmada la ko n bɛ taa Hatumata y'a ko dɔn jali maga ko a ma duwawu de kana taa n'a ye i ka baga sabanan de ye baga ye n'a tun y'a sɔrɔ nin de tun ye siramugu ye ɲantuma segu bɛ don n'a sira min na nka ne b'a dɔn fɛn dɔ b'i kɔ yala mun b'i la a ɲɛfɔ n ye Hatumata y'a ɲɛfɔ a ye ne fa de Amadu ye a terikɛ de bamanan Birama ye aa jelibaga ko kuma dɔ da ji dɔ mun kɛra a ko bamanan Birama a ye n fa nani suw ni ɲɔgɔn ye n fa sara kan to a bolo jelibaga ko n b'o si dɔn mun kɛra a ko a ye n fa nani n ko n t'a fɛ furu sara ni ɲɔgɔn ye nka furu bɛ sa don min a ye kuma dɔ fɔ jaga tiɲɛ na a ko ale ka muso bilalen cɛ tɛ se k'a fɔ ka taa Segu ka taa bila Masina jago ye n fa sara ka misi 200 to n fa tiɲɛ ye n da ye bamanan Birama ko fanga y'o a misi 200 b'a ka sinsan kɔnɔ a ko fanga y'a dun ko Ko nka i dasigi kalo 3, kalo 3 dafara, furu sara ni ɲɔgɔn. Fa ka du falen tun don fulakan a bɛɛ nana furu. Ni min mana don so kɔnɔ, ni n ye bamanan bɛrɛba tɔgɔ fɔ a ye, a bolibaatɔ bɛ da yen.